Sheko manjanda. Ayi. Sheko jeneyakela. Sheko ki dasoga na wali muso kate digi ibobara la. Oye sheko ye? Ayo te sheko ye. Sheko yere ta ka muso haka dadon. Oye sheko ye? O te sheko ye. Aywa fana kara nyela ba sheko ya yede. Ko sebe. Sheko yere ko mi sheko a modele kata. Sheko arabukando. Ate. Ko sheko chokorobata wa. Chokorobado. Nga ka do sufu ba fami ma sheko. O koro ye ma min yɛrɛ kɛra ala teriye ka gɛrɛ ala la ka ala ka danw sigi kosɛbɛ a bɛ se ka jamakulu caman sama a nɔfɛ ka don alijinɛ kɔnɔ shekoya bɛ fɔ olu de ma sufiw ka sira fɛ kosɛbɛ o man ca anw fɛ bi o man ca kelen maa dama min bɛ k'i yɛrɛ kɛ shekoye bi lisunu t'a la ayi shekoya sariti ma dafa i la ayi maa min k'a ye fiyewu a dɔnniya t'i la a ala ɲɛsiranya t'i la fiyewu i yɛrɛ dabara de bɛ k'i yɛrɛ k'a ye ka kitabu bɔ k'a sɛbɛn ka k'u ye sheko ye ka denmisɛnw bila u k'a f'i ma i ye sheko ye ka population bila k'a f'i ma i ye sheko ye ani shekoya sariti dafalen don e la ko siya kelen dɛ ayi u tɛ fara ɲɔgɔn kan o tuma jamana laban in na bi tiɲɛni ko de ka ca mais sheko man ca kelen mali bɛɛ n'i ye sheko fila sɔrɔ a kɔnɔ a cayara ala k'an bɛ sababu ma amin naamu walgibatu a ko a bɛ kɛ wajibi ye silamɛ ma nkalon tigɛli ma haramu ye kosɛbɛ ani maa kɔrɔfɔ hatɛ e bɛ se ka maa sɔrɔ farafinna anw fɛ yan maa min tɛ jɛnɛya kɛ kosɛbɛ a bɛ sɔrɔ e bɛ se ka maa sɔrɔ anw fɛ farafinna yan maa min tɛ dulɔ min a bɛ sɔrɔ nka maa min tɛ dɔɔnin fɔ a maa ɲɔgɔn kɔfɛ kɔrɔfɔli la o maa ka dɔgɔ dɛ a ka dɔgɔ maa min t'a maa ɲɔgɔn kɔrɔfɔ dɔɔnin a maa ka dɔgɔ dɛ a ka dɔgɔ silamɛ ala maa kunna diyara amin ko kuma n'i kɛra baaliku ye nkalontigiya i ma haramu ye maa kɔrɔfɔ i ma haramu ye kosɛbɛ naamu wannamimatu a ko namimaya ye i ma haramu ye namimaya arabukan don kosɛbɛ a bamanankan kɔrɔ ye ka mɔgɔ ka kuma doni ka taa fɔ ɲɔgɔn ye Allahu akbar